En Balma, on est kunafolié kabo commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage ou commission ba. Kuba ni malien befe ni ya leini ka fo kata hejila ika wuli kati to sebe agence la agence mimbe ni ya kanu ko kadaka 2026 hiji ko Saudi kleme ka sharia gelembata le 31 décembre 2025 no ya so mo min to ma sebe abena gelade o de koso agence ka tomba no de commission ye kuba ni malien befe ko wuli kuma don o de ka usan singa de ko agence bekelme ki ka daile ka malien kumbe chuga mina toko ka semenjona o de koso nemia leini ka fo ibina ta hijila walma ki ka mabla kata ki ka wuli ka besisa ka buli kata agence ben ka fo niya kanu naka barata buli dia toko sebon ikatake nintu ye kuna fuliye ayo kuna fuli min so ka bo Mali agent de voyage ka tombala naka maka fo commission Allah ka fa me ko nyumandi amma assalamu alaikum la sharika la Festival Grillade de volaille nenia tako foloi kama mafon nyalama anu ujenni chiew kamiu pigeon lokulubau tongonou kono sogontu dugu fatase kai nani wonoma abara bela jelen labena association tom dollar AMSTD ani radio kleduka barakenyuan konnala Nintako foloi abedamne novem kalo tule mugani woro ka fori atli bisaba samba fla ani mugani duru terrain shaba min fleni lafiabu ayoro manja monima kabral oyerela aw muniye kama mafem marabagaw ye aw muniye kama mafem tobi bagaw ana jeni bagaw ye sheje naw na nyonaw aw kana sigi toshila awe aw bolo fon lakodon kana aw togosebe di nyogon kumben bele baina na ankoma Festival Grillade de volaille ni aw mo be kuna funu ngorawla aye wele yite 76 42 42 02 walman 65 88 72 76 placasma au teremani aye wili jona kana ausgiro mamine ni Festival Grillade de volaille den faya minan sigilimbe cheba min koro o ye shaka alseni kamaraye président délégation spéciale communicatif kono a dembaya mina madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Bedi Kunanji Mbadeu Festival Grillade de volaille nabe kama mafon kofo ni atako foloi akona tokoshila ningala. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossiers liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au muni yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara hera la kasegi hera la dumunun kay berebereli kay nam moko be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamola kamago berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jele la dunia silame munu me Mali kono ani munu zigiro beno do dien jamana were umo
k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye agence dunuya travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma ka kɛ na aw sigiyɔrɔw ye minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ ka diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen bi su in na an ni pɔmpisiw kun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka gannen don dala fɔlɔ fala ye ko baara ko gouvernement ma baara d'u ma su in na de tajiko in ale kuma misɛnw cayalen don kosɛbɛ wa degun barika bɛ ka bonya kosɛbɛ nka n bɛ segin ka kuma kan bi fala ye u k'a caya bani n'i y'a mɛn a bɛ suɲɛ a bɛ kɛ tan a man diya de n'a bɛ bɛɛ bolo sisan n'i ye bidɔn ni 15 yɔrɔ min na dɔ fana b'a fɔ ɲɛna ko i fana ka na 15 a bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn dan dɔn su in na an ka jamana kɔnɔ yan lasigiden 5 olu y'u ka sɛbɛn di jamanakuntigi ma fala ye an tɛna n'an da don ale la kosɛbɛ bi Pakistankaw ka lasigiden nka ale yɛrɛ sigiyɔrɔ tɛ bɛn Bamako ma Hongrie fana sigiyɔrɔ tɛ bɛn yan ma Indonésie Autriche ani Burundi olu 5 ni ala sɔnna a ma sini sɔgɔma an na o walawala sɔrɔdasi minnu fatura k'u denw to olu denw tɔgɔla don fala ye o tun ye bi ye denmisɛnnin 300 olu ni général d'armée Asimi olu ye tilelafana dun kɛ Kuluba faama sigiyɔrɔ la sini fana an n'an da don o fana na k'o fana walawala maaw ka se k'o fana faamu kosɛbɛ Maliki Jaw n'a ka cɛdenw CNT kɔnɔna na fala ye sariyakisɛ 4 ɲɛbila sariyakisɛ 4 o sera ka tɛmɛ 2 ye sɔrɔko ta nasira ye 2 ye kiiri ta nasira ye o baaraw kɛra cogo min na fana n'ala sɔnna a ma an n'a dɔ fɔ o fana na sini sɔgɔmada fɛ kiiri fala ye ko kiiri tɔgɔla kɛnɛ a daminɛna bi CICB la fala ye kiiri ko ma nɔgɔn han fɛn kelen min filɛ nin n'i y'a filɛ don o de b'a ye cogoya kura wɛrɛ la o y'ale de don kumaw fɔra bi fala ye ala ka sini yira an na nɔn tɛ pati sagana an b'an kun fɛ han n ka cɛkɔrɔbanin ninnu kun bɛ yen o magistrat cɛkɔrɔbanin ninnu u taar'u ka gɛrɛn sigi cɛmancɛ la ye n'ala sɔnna sini an na dɔ fɔ o fana na minisiri min bɛ yen n'o ye Musa Galabu ye wala ne y'a fɔ ninnu ɲɛna olu tɛ ka ne ka ko faamuya sa n'o ko n k'u ka ɲɔgɔn ye ninnu to ten an bɛ jagarija kɛnɛ de kan a ye n'an bɔ ɲɔgɔn na an bɛ yen de kuma bɛ yen de ka opérateur ninnu wele ka pɔmpisiw ni fɛnw wele ka taa aw sigi so kɔnɔ o tɛ o a ye na kɛnɛ kan bani minisiri dɔ k'i ɲɛsin station ma bani ka taa lajɛ min bɛ yen n ye i ka muso ye bi a bɔra ka taa bisi minnu fɛn na non an kan t'o ma o ANASER b'ale bolo fala ye fɛrɛ b'a bolo minnu yɛrɛ bɛ siraba ko bɛ ɲɛnabɔ san bantɔ in na sa i b'u natɔ ye ko mois de quoi la ka casque don sisan de casque don an bɛ ka ɲɔgɔn gosi sisan ANASER kan ka ye kɛnɛ ka sisan de a ka n'a ka baara ale bɛ se ka mun kɛ an ka se ka circulation kɛ ka ɲɛ o waati de sisan ye olu de kun kan ka fɛɛrɛ sɔrɔ u ka minisiriso yɛrɛ ka baara yɛrɛ de don kosɛbɛ ka kɛ ni nin ko olu de bɛ se k'a fɔ sɔrɔdasiw ni polisiw ɲɛna a ye n'an dɛmɛ baara in na fala ye olu ka ko de don transport taji tɛ yen siraw ɲagaminen
Bamako fan bɛɛ ye station ye taayɔrɔ ni nafa tɛ maa si la mɔgɔw bɛ bɔ k'u jɔ depuis dugu mana jɛ tile 1 tile 2 tile 3 i tɛ taji sɔrɔ minnu b'a kɔnɔna olu kɛlen don k'a ɲagami a bɛ minnu bolo olu bɛ k'a feere sufɛ ni fajiridaw fɛ o bɛ se ka ɲɛ cogo di minnu kan k'a ɲɛnabɔ Madina ka minisiriso ka baara de don fala ye n tɛ bisiri ninnu bɛ boli olu problème t'o la o hali n'o y'a sɔrɔ bi sotaramacogo ma diya olu fana ye parce que olu fana donna olu ka dusukun kɔnɔ ne fala ye n'u y'u tacler sa penalty bɛ fiyɛ sotarama fana tun ye sotarama kɛ n tɛ don sɔngɔ ye bisi ninnu nana jigin olu ni dugumana cɛ olu y'a kɛ 100 ye i bɛ don a kɔnɔ yan sa fo Baginda 100 i segintɔ 100 yɔrɔ kɔni o ye damu dan ye a climatisé la lafiya ka bon Madina bɔra k'olu de lajɛ bi fala ye o ko tɛ o taji tayɔrɔ dɛ u k'u ɲɛsin o de ma anw ka kɛlɛ bɛ yen de sisan fala an ye min lakɔlɔsi kosɛbɛ taji ko in na n'u ma mɔgɔ bila ka si station na station tigi dɔw bɛ taji bɛɛ feere k'a ban mɔgɔ t'a sɔrɔ o jɛlen don dɛ station tigi dɔw u bɛ taji bɛɛ feere k'a ban tayi mɔgɔ t'a sɔrɔ i bɛ bidɔn tigi ninnu na bidɔn tigi ninnu ye station tigi dɔw ka mɔgɔw de ye taji tɛ di maa si ma n'olu tɛ a dun fɔra ko bidɔn n'u ma bidɔn ko in dabila Bamakɔ kɔnɔ yan maa si tɛ taji sɔrɔ yɔrɔ citerne dɔw donna fitirida in na dɔw yɛrɛ fana bɛ sira la ka nalen tuguni o bɛɛ ka se ka di ka ɲɛ mɔgɔw ma fala ye minisiri yɛrɛ ye kuma dɔ fɔ bi ko mɔgɔ b'a ɲɛna ko taji tɛ ko taji bɛ yen ko u b'a kalama min bɛ sen na quoi taji bɛ yen olu yɛrɛ y'a dɔn sisan min bɛ sen na parce que taji feerela ninnu ani pɔmpisi ninnu ani dɔw bɛ yen olu ka baara yɛrɛ ka t'u sigi taji feere yɔrɔ la a ko gɛlɛmanba ye olu yɛrɛ de ye bɛɛ y'a ye k'a dɔn k'a fɔ sisan maa minnu bɛ t'u bali ka taji sɔrɔ maa minnu bɛ taa si ye maa minnu bɛ taa tile ani minnu bɛ na ni bidɔn ye ani minnu u ko ko sɔrɔdasiw fala ye sɔrɔdasiw bɔra an ni ɲɔgɔn cɛ mɛ o bɛɛ la an ma taji sɔrɔ bi est ce que sɔrɔdasi ko don an ka kuma in tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ko wɛrɛ tɛ ko in na ne bɛ fɛɛrɛ min kɔni fɔ gouvernement ye fala ye taji feere yɔrɔ u ka finitigi ɲɛnamaw ɲini u ka na u bɛ tile n'u ko sa k'u y'a datugu k'u sɛgɛnna olu fana ka t'u kɔrɔ ye u kana taa dɛ ni mɔgɔw taara walayi a dɔw u bɛ ka taa bidɔn kɛ fɛn fa ka taa n'an ka taji bɛɛ ye kabi mɔgɔ kelen b'a fɔ ne mɔgɔ fila b'a fɔ ne fo sa mɔgɔ caman de y'a kuma fɔ u y'a sa n ko anw tɛ se ka station tɔgɔ fɔ parce que u fana bɛ a kuma ka gɛlɛn Ture cɛ tɔgɔ ye di Adama bɛ yen y'a ye ana to ka ɲinɛ ka ɲinɛ Adama ko Adama a bɛ yen dɛ a ma taa so fɔlɔ fala ye ko mun bɛ Mali la ko mun ye Mali sɔrɔ ko fɛn jumɛn de bɛ yen ko n'o y'a kɛ u kɛlen don k'u kunda Mali ka fala ye n ko Mali de ye nanzaraw gosicogo yira tɔw la bɛɛ ɲinɛna k'a fɔ anw ka coup d'etat ye 2020 de ye san 2020 anw ka coup d'etat kɛra olu la utukalo tile 18 an kana ɲinɛ o kɔ dɛ Burkina a kɛra siɲɛ 2 mɛ olu bɛɛ nana an kɔfɛ dɛ wa min ye Niger ye o fana nana Burkina fana kɔfɛ fala ye fo an k'o de jateminɛ anw de ye ko in kun don sisan u bɛ anw de yira anw de lajaba an dun y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna fɛn min bɛ sen na dɔwɛrɛ tɛ ko ye kelen pe de don ka Mali dafiri k'a kɛ u sago ye k'a don u dungɔda fɛ diyagoya sisan fala ye den dɛsɛra fa yɛrɛ an ni fa yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na sisan o de la kabi kuma jan Mali wolomasiri tabaw kabini juin kalo bamananw ko ten ko ni i sɔmina ɲɛnamini fɛ i b'i sigi kana to folo k'i kan lamini fiyewu armée a ye fɛɛrɛw sigi sen kan ka kɛlɛ taabolo falen k'a yira k'a fɔ fɛn o fɛn ye lajɛba ye Mali kɔnɔ mun bɛ bɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ani minnu kan ka kɛ an yɛrɛ ka jamana tɔgɔla lajɛbaw olu ka se ka timɛ u ka sinsin u kana bɔ u dɔgɔkɔrɔ yaasa jamana ka se k'a jɔ a jɔyɔrɔ la fala ye k'a daminɛ juin kalo la ka na nin baara in dira wolomasiri tabaw ma wolomasiri tabaw nana ye fana k'a fɔ fala ye ɲɛnajɛ min bɛ yen n'u ninnu bɛ fɛ k'o bali yɛrɛ pewu o tun ye 22 septembre ye armée y'i jɔ a jɔyɔrɔ la nka fala ye e ko depuis défilé banna anw ni lafiya an ye lafiya y'an ɲɛ na i b'a dɔn min nana n'o ye parce que anw tun y'an fanga bɛɛ don défilé de labɛnni na
k'an sigi kosɛbɛ ka se k'a fɔ fo ka se ka kɛ cogoya sugu min na nka fala ye k'a kɔ defile banni ɲɛ n ye lajɛ min f'i ɲɛna ani jɛrɛ min f'i ɲɛna ani jateminɛ min f'i ɲɛna armée tun y'o kow boloda o de la bi an ka jamana yɔrɔ belebeleba fan belebelebaw fala ye kɛlɛtigi dagatigi ɲɛnama belebelew kuntigibaw yɛrɛ olu de bɛ kow kunna ye a dɔw taara nin y'a kalo 5 ye dɔw b'u kalo 2 la dɔw bɛ dɔgɔkun 1 na fala ye jamana fanw de tilalen don u ni ɲɔgɔn cɛ o de hukumu kɔnɔna na sa ko k'a ɲini anw kunnafonidilaw fɛ bi fala ye n'an bɛ laseli kɛ n'an bɛ kuma ɲɛfɔ an k'a fɔ wolomasiri tabaw maa nin kelen ko a ti ntɛnɛn bɛɛ dɛ baara min bɛ sen na bi an bɛ ka fɛn dɔw fɔ k'a sɔrɔ o tigiw t'o fan yɛrɛ fɛ min ye jamana fanw ye a tilalen don ɲɛmaa dɔw bɛ kalo 5 filɛ nin ye u bɛ u ka fanw na u b'u ka baaraw la kɔsa in na baaraba min kɛra Sikaso mara la ka taa se Kajanakaw fɛ yen ma fala ye o fana ni Fugakɛnɛ tɛ kelen ye o fana tigi bɛ yen hali n'a tɛ fɛ a tɔgɔ ka fɔ nin waati in na ale fana bɛ k'o baara kɛ kosɛbɛ nka wolomasiri tabaw ka gun ka ko ye min ye fala ye da de t'u fɛ nka anw minnu ye kunnafonidilaw ye a ɲinin'an fɛ nin waati in na an k'a dɔn k'a fɔ min ye kɛlɛ in ye a sigilen don jigiyɔrɔba belebeleba caman de kan wa min ye surasi ŋanaw cɛ duman fala ye olu de b'a ko kunna hali o don ko minnu ye taa kari maaw la nɛgɛla sira la fala ye olu fana cɛba belebelew de bɛ olu fana na wulikajɔ kɛcogo fɛ sisan min ɲininen don anw bɛɛ fɛ n'anw ye kunnafonidilaw ye surasiw ka ko finman n'a jɛman an k'a fɔ armée ye se sɔrɔ armée ye wulikajɔ kɛ armée bɛ ka baara kɛ hali ni kuma kelen ne ka to ka n ka baro kɛlɛtigi kɔni wasa ale ye dagatigi ye fala ye n'o bɔra la an k'an jija an ka surasiw bɛnnen don cogo min u yɛrɛ nin ye ko sɔnna ka taa ɲɛmɔgɔya ta an ka jamana bolofaraw la fala ye u ye layidu de ta u y'a fɔ ɲɛmaaw ye waati dɔ bɛ yen u y'o layidu di fala an t'o fɔ bi fɔlɔ donc baara min bɛ sen na kɛlɛdagaw kɔnɔna na an ka jamana fan o fan bɛ bi fala ye ɲɛmaa belebelew de bɛ yen minnu kɛlen don ka dileki bɔ k'a da ka marifa ta su ni tile u bɛ ka jugu ɲini yaasa anw bɛ se ka lafiya cogo min o de la an k'an ti jɛn n'a ye cogo si la dɔ ka na o taji feere yan i m'a ye bi premier ministre ye kuma min fɔ ko taji min filɛ an bolo nin k'an joli de don parce que a bɛ ka taa ta joli kɛnɛ de la chauffeur jɔyɔrɔ b'a la surasiw jɔyɔrɔ b'a la duguden caman bɛ bi fala u y'a faamu k'a dɔn k'a fɔ u tun man ka don nin ko in na u bɛ ka segin u kɔ sabula armée fana tun tɛ yen yɔrɔ dɔw la o jasigɛ tun b'olu kan n'i ye ko kɛ tile 2 tile 3 u bɛ n'i nɔfɛ nka bi dugu caman bɛ yen mɔgɔw hakili bɛ ka sigi fala ye caman bɛ yen u bɛ ka se ka sɛnɛ kɛ caman bɛ yen hali an ye dugu min fɔ n'o ye Ngolobabugukaw ye u ko nin waati in kɔni na u bɛ ka se ka t'u ka foro la ka taa ɲɔ tigɛ ka taa u ka balo tigɛ ka se k'a lasago min ye armée ye a bɛ nin baaraba in de la fala ye a kana k'an ɲɛna ko maa kelen ko don dɛ cɛ belebele ŋanaw olu de n'u ka cɛdenw bɛ kungo kɔnɔna na olu de bɛ togodaw la olu de bɛ sigidaw la olu bɛ ka wulikajɔ kɛ olu de bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka kɛ ni u ye layidu min di u yɛrɛ surasi tɔw ma u bɛ ɲɛ sɔrɔ nin ko in na ni Ala sɔnna ma donc su in na an b'a fɛ ka nin fɔ sabula baara in a ɲɛ ka misɛn fala ye kuma la n k'i ɲumankɛtɔ bɛ taa kolon de kɛ e yɛrɛ bolo tuma min k'a bɛɛ ka ɲi o kɔrɔ bɛ k'a bɛɛ tiɲɛ nka o de la an bɛ to k'a fɔ colonel major ɲɛna Sulemani Danbele a ka to k'an wele cɛw k'an bilasira anw ye ngidɔnw ye nous on zone armée seulement a so de ta ye 3 anw ta ye 1 de ye fala ye o armée 1 an ye kuma min fɔ n'o ye tajiko ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko k'a da surasi cɛman n'a musoman finitigi bɛɛ lajɛlen tulo kan k'u ka tajita yɔrɔw filɛ nin ye fala ye Bamakɔ kɔnɔna na Petrobama min bɛ sira kɔrɔ OMAP kɛrɛfɛla la n'o ye douane kuru kɛrɛfɛla douane tajidi yɔrɔ kɛrɛfɛla ye Soyati min bɛ Misabugukaw fɛ n'i jiginna ka bɔ pont 3nan sanfɛ min ye halisa Bamakɔ kɔnɔna na Petrobama Jikɔrɔ ni Parakaw fɛ yen ale filɛ nin ye Real terrain kɛrɛfɛla la n'an bɔra an bɛ taa Kati fala ye Kati min ye Kati kuluba yɛrɛ ye Soyati min bɛ o bɛ a la Petrobama min bɛ Fuga la o bɛ a la
Petrobama min bɛ Malibugu la sugu kɛrɛfɛ o bɛ a la ko ninnu de kɔni ye taji tayɔrɔw ye wolomasiri tabaw bolo o kɔrɔ on zone tranquille ici hein. Bon sisan mon général i ye sɛbɛn caman a diyara n ye a bɛnn'a ma i ye min fana fɔ a kɔnɔ ko nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na Fala ye k'a b'a ɲini min ye sɔrɔdasiw nin yɔrɔ minnu fɔra Bamakɔ ni Kati o dɔrɔn de y'u ka étage ta yɔrɔ ye u ka t'u ka taji ta ye n'u yɛrɛ bɛ taa min kɛ ɲɔgɔnna ye n'u bɛ taa bidɔnko ni fɛnw kɛ u ka taa bɛɛ kɛ yen anw ta ninnu u k'olu to yen wa min ye polisi militaire Fala ye k'a ɲininen don fɛ ka wuli ka jɔ k'a yɔrɔ la han k'a ko kɔlɔsi parce que an n'u ni ɲɔgɔn cɛ o fɔ ka di nka u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kuma la man dɔn mais nin ko in nin ma nɔgɔn parce que i bɛ taa a bɛ se ka kɛ sisan polisi dɔ bɛ taa n'u ka cité u ka fɛn u ka BG ye k'u bɛ taa taji k'a kɔnɔ dɔ b'a fɔ ko bi ko m'ale bila yan donc ni ɲɛmɔgɔw bɛ yen k'a sigi sen kelen kan a ka kɛ bonya ni karama a fana ka an kana kɛ fana k'a fɔ k'u ye yen sɔrɔ k'a banna f'u fana f'a fana yɔrɔ fana ka encadrer a ka kɛ bon peut-être fana ni yen fana dilanna ka ɲɛ u bɛ se ka zɔn kelen kelenninw to yen fana ka taa b'u numa ni jama tɛ Fala ye walima n'olu sera k'u ta in dilan ka ɲɛ peut-être mɔgɔ mais fɛn in ye an suguya yira diɲɛ na dɛ an caman suguya Fala ye gɛlɛya in ye a y'an yira diɲɛ na dɛ donc min ye sɔrɔdasiw ye sa u ka ɲɛma k'a b'a ɲini sɔrɔdasi dagatigiw bɛɛ fɛ u ka u ka ɲɛmabaw k'u bɛɛ lajɛlen k'u jija nin waleya in ale bɛ se ka labato cogo min na sariya ani n'a fɔ sɔrɔdasiya yɛrɛ taabolo hukumu kɔnɔna na baro kɛlɛtigi nin ye ale ka sɛbɛn ye Fala ye premier ministre tajiko hukumu kɔnɔna na Fala ye ale ye Bamakɔ min ye kintigiw diinɛ ɲɛmaw seko ni dɔnko tigilabaw n'o ye ŋaraw ye a y'olu bisimila bi a yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye primature kɔnɔna ye primature la baara in tun bɛ tali kɛ mun na sa ka ɲɛfɔli k'u ye an ka jamana taji donni ko lakana ko ani yɛlɛma kura minnu bɛ Bamacɔlen wale kɛbaaw bolo Abulayi Mayiga y'a yir'u la sa k'a fɔ ko yɛlɛma min filɛ nin ye Fala ye ko jugu k'a kɛlen don k'i taabolo de falen k'i ɲɛsin an ka sɔrɔ yɛrɛ de ma k'a fɔ k'a b'o sen kari a ko taji min filɛ an bolo nin ye ko nin ye an joli ye han k'an k'an jija an k'an ka wolomasiri tabaw an k'u fo u bɛ baaraba de la su ani tile lakana fantan ni naani bɛɛ lajɛlen yaasa anw ka se ka taji sɔrɔ an fɛ yan a ko nin ko in maa si kana ɲinɛ k'a fɔ fana min ye citerne bolilaw ye Fala ye k'u fana bɛ baaraba de la u bɛ k'u yɛrɛ di yaasa taji bɛ se ka na cogo min na a ka di o a man di u fana bɛ k'u fasa fili Fala ye o la sa ko min ye nin waati in ye a b'a ɲini kintigiw fɛ k'a ɲini ŋaraw fɛ k'a ɲini seko ni dɔnko tigilamaw fɛ k'a ɲini an ka dugutigilakaw fɛ u se ye min ye kuma ɲɛfɔla maaw ye ani diinɛkuntigiw u k'o ɲɛfɔ maaw ye yaasa bɛɛ lajɛlen ka se k'i jeniyɔrɔ f'i ko sabula min ye Bamacɔlen wale kɛbaa ye Fala ye ko silamɛya ko tɛ diinɛ ko tɛ danbe ko tɛ bandiw don maafalaw don maa halakilenw don o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin barosigi in ye a kɛkun ye u yɛrɛ ka se ka faamuyali kɛ jamana bɛ ka baara minnu kɛ bi an'u se ye minnu ye yaasa k'an ka jamanadenw kalalen to k'o kuma ɲuman lase bɛɛ lajɛlen ma ko min ye général d'armée Asimi ye ale de ko k'a k'u wele ko ka nin ci fɔ u ye jamana tɔgɔla u jɔyɔrɔ ye min ye u k'u jija yaasa min ye jamana basigi ni lafiya a bɛ se ka na cogo min na premier ministre ye a ko fana k'a b'u fo Fala ye ko sabula k'a b'a dɔn k'a fɔ ko su ani tile u miirina ye Mali ye wa ni wele bilar'u ma tuma o tuma u bɛ na maakɔrɔ caman tun b'a kɛnɛ kan min ye Bamakɔ coordinateur ka ɲɛmaa ye n'o ye Seydou Sangare ale tun bɛ yen Ɲarilakaw ka dugutigi jamanatigi fana tun bɛ yen min ye Buwa Sumare ka taa se an ka diinɛ an ka seko ni dɔnko tigilama ma Ekotorali ɲɛmaabaw min ye Mɔkutari Kiki Kone n'a ka maaw ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan ye Fala ye ko premier ministre k'u b'a fo nin baara in na ko a ɲɛna Fala an bɛ taa Kati an ye kibaruya min sɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko Kati citerne ko in Fala ye a kuma bɛ ka caya citerne ja bingali in kɛra yɔrɔ min ale bɔra yɔrɔ min ka se yen Kati donda la kilomɛtiri 70 sisan sa gendarme ko k'u bɛ min ɲini an k'a to k'u ka baara kɛ nka kɛnɛ ka ye Fala ye min ye gasoil min minɛna
ni a ɲɛ yirala Kati ɲɛmaw la n'olu wulila ka t'u sen jɔ a kɛnɛ kan hukumu kɔnɔna na min ye Kati préfet n'o ye Aruna Jara ye ale ye ɲɛfɔli kɛ ko in na. Amadu Lansana Konare ale y'a ɲininka an ka jɛ ka o lamɛn n'o ye Amadu El Konare. Modena an nana a lajɛ k'a fɔ an ka groupement de gendarmerie min bi yan u y'a fɔ an ye k'a fɔ camion dɔ citerne dɔ natɔ la u y'a ye jateminɛ k'a fɔ dɔ bɔra a hakɛ la ka bila magasin dɔ kɔnɔ donc a ka mɔgɔ minnu bɛ patrouille la u y'u jateminɛ ka u su u y'a ye k'a fɔ magasin dɔ bɛ sirada la u ye camion bila yen n'i y'a jateminɛ k'a fɔ groupeur yɛrɛ y'a fɔ cogo min na bidon 89 ani bariko 15 donc n'i y'a jateminɛ bi bi in na an bɛ gɛlɛya mun na yɔrɔ hakɛ ka ca dɔɔni donc an nana lajɛ effectivement y'a ye k'a fɔ tiɲɛ don donc ne kɔni fɛ ne tɛ se k'a faamu an bɛ nin gɛlɛya in na cogoya mun na hali n'a kɛra bidon kelen hali litiri kelen ka ca bi ka kumaniya maliyɛnw ma ka taa kɛ fɛn wɛrɛ ye ne tɛ se k'o faamuya c'est pour vous dire tout simplement gɛlɛya in ti an bɛ fɛn mun kɔnɔ o gɛlɛya dɔrɔn tɛ mɔgɔw mais jogo gɛlɛya fana b'a la mɔgɔw jogo man ɲi o fana gɛlɛyaw b'a la donc an b'a fɔ mɔgɔw tout simplement k'u jogo yɛlɛma an ka jamana in dɛmɛ jamana wɛrɛ t'an bolo ni tɛ an ka jamana in dɛmɛ pour que an ka bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔ donc an b'o de ɲini mɔgɔw fɛ pour que vraiment an bɛ wagati min na nin wagati ka tɛmɛ maliyɛnw ka se ka balo komi kɔrɔlenw ka t'u ka ciw fɛ komi kɔrɔlenw pour que vraiment an kana se ka mais an kana bɛɛ da gɛlɛya bɛ yen mais a bɛɛ y'an yɛrɛ ka jogo gɛlɛyaw ye donc an b'a ɲini mɔgɔw fɛ ka yɛlɛma pour que an ka se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ donc n bɛ profiter i ka fɛn na ka micro la ka an ka finitigiw bɛɛ fo finitigi bɛɛ lajɛlen fo plus précisément la gendarmerie de Kati k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a ɲini u fɛ halisa k'u jija an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni gɛlɛya in ka tɛmɛ u baaraw na déjà ɲɛ b'a la bari u bɛ su ɲɛna sisan pour que ka se ka population ka se ka servir pour que désordre min bɛ autour de l'approvisionnement ka se ka ban dɔɔni halisa an b'u fo u k'u cɛsiri an ka jamana in dɛmɛ parce que n y'a fɔ n bɛ segin k'a fɔ jamana foyi t'an bolo ne nin tɛ n'a ala k'an kisi n'a tiɲɛna a bɛ tiɲɛ an bɛɛ n'a ɲɛna an bɛɛ ka hɛrɛ b'a kɔnɔ donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini ka mɔgɔw wele an ka bɔ kɛrɛfɛ ko la an ka jamana yan hinɛ ka minɛ an ka accompagner je vous remercie. Ayiwa Falaye ko kɛra yɔrɔ min n'o ye Kati marabolo kɔnɔna ye maa min bɛ yen n'o bɛ gendarmerie groupement kunna colonel Ousmane Drago min kɛra ale ɲɛna n'a ka cɛdenw sera ka min kɛ Amadu El Konare ye kuma da a fana ma an k'a fana lamɛn. An ka unité dɔ n'a tɔgɔ ko PESIC a bɛ gendarmerie groupement mixte fɛ Kati donc nin camion ninnu tun bɛ ka escorter ka bɔ Kita ka na Kati donc camion in nana i yɛrɛ sɔrɔ yan escorte kɔni y'a ka baara kɛ faamaw y'u ka baara kɛ donc u ka ɲi ka fo la donc an t'a dɔn par quel miracle camion y'a yɛrɛ sɔrɔ yan donc PESIC n'o ye Kati unité dɔ ye o de tɛmɛtɔ balila u la u bɛ ka taji lajigin k'a don magasin kɔnɔ donc u gɛrɛla u y'a ɲɛɲini normalement camion man k'i yɛrɛ sɔrɔ yan taji mun bɛ ka na a jigiyɔrɔ tɛ yan ye donc o ɲɛɲini kɔnɔ u y'a ye chauffeur ni apprenti ani taji tigi yɛrɛ ani magasin tigi u bɛ ka taji ninnu lajigin donc chauffeur kɔni bolila u y'o minɛ maintenant u y'u PESIC mɔgɔw y'u ka ɲɛɲini ta ɲɛ ka don magasin kɔnɔ u y'a ye bidon 89 o de falen bɛ magasin kɔnɔ gasoil la barikon 15 o fana falen don magasin kɔnɔ gasoil la donc an kɔni sera k'an bolo da chauffeur apprenti magasin tigi ani receleur olu bɛ an ka unité la pour des enquêtes
Bon, camion mon jolien flâni, tout de suite là, ça bloque avec la circulation bloquée. Donc, on a tout gagné, parce qu'il y a une unité là. Donc, quand on a enquête approfondie, John est venu pour Nyama. Ayiwa Falaye nin ko kɛlen min ye ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli chauffeur olu bɛ ka dɔgɔyama sɔrɔ nin ko in kɛlen Falaye min ye Sinakɔr Mali ye a ko olu bɛ Ala fo ka Ala barikada olu ni fɔnba ka baara in mɔgɔ minnu nana ka n'u da don a la k'olu deli o ye fanga dɛmɛtɔn ye a tɔn ɲɛma o ye Amadu Togo ye a sigiyɔrɔ bɛnnen don Moti ma maa min yɛrɛ bɛ yen ni Amadu Togo y'o bila o ka taa kuma Sinakɔr maaw fɛ Falaye o ye Aïssatou Keita ye ani Maliki Jakite olu de ni Sinakɔr kumana min ye fɔnba yɛrɛ ka ciden tun b'a kɛnɛ kan ka ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Sinakɔr bɛ se k'a ka plainte bɔ cogo min a ko a guanna kosɛbɛ nka Sinakɔr maaw u ye jaabi ɲuman di fanga dɛmɛtɔ maaw ma o jaar'u ye kosɛbɛ bɛn kun kɛra ka Falaye ko ni ko in yɛrɛ banna pewu u na se ka bɔ ka kuma mɔgɔw fɛ yaasa u yɛrɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko u yafara ɲɔgɔn ma o baara kun kan ka sigi sen kan baara in ma ɲɛ sɔrɔ mun na sabula min ye fɔnba ye ale bɛ session na sisan CNT la bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la o baaraw bɛ sen na nka o kɔni ye a kanu o ka se ka sigi sen kan nka ni min minɛlen filɛ nin ye katikaw fɛ yen o bɛ k'a to ko maa caman bɛ ka bɔ bi k'olu tɛntɛgilima Sinakɔr ɲɛmaaba n'o ye Musa Bagayogo ye an n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ tilegan in na a ko waleya in gɛlɛra cogo min na Falaye Ala kelen de bɛ a dɔn o de la olu ka cidenw bila ka taa kajanakaw fɛ yen chauffeur minnu bɛ ka t'u kuma ɲɔgɔn ya k'a yirula k'a fɔ n'i bɛ jamana kɔnɔ ni gɛlɛya bɛ yen i bɛ jamana bila fɛn bɛɛ ɲɛ o la Sinakɔr ko k'a ɲini a ka tɔndenw fɛ k'a ɲini anw kunnafonidilaw fɛ an k'an cɛsiri an k'an jija an ka kɛ miseli ye ka maaw kala yaasa nin ko ninnu an kana ɲuguɲugu wɛrɛ wuli jamana an k'o ɲini Musa Bagayogo ko ale yɛrɛ bɛ min fɛ bɛɛ k'a bila a kunna k'a fɔ k'an kan ka Mali de makaran an kan ka Mali de ɲini ale bɛ ka nin de fɔ a ka maaw ye don o don maa si kana fɛn ta ka tasuma wuli tuguni ka mun ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ k'o wuli jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ baara min na bi o t'a to jamana ka don degun wɛrɛ la ko hali ni mɔgɔ min sɔmi ka jan Falaye ko n'i y'a jateminɛ maa caman bɛ bi u kɛlen don k'u ta to kuru k'a t'u kɔnɔ sabula u b'a dɔn k'a fɔ ko nin waati tɛ mankan waati ye nin waati tɛ kɛlɛ waati ye nin waati tɛ fara ɲɔgɔn na waati ye o de kama min ye fanga dɛmɛtɔ nalen olu deli n'o ye Amadu Togo n'a ka maaw ye olu sɔnna u bolo u y'a t'u ta la wa bi olu wasalen don a tɛ foyi bɔ olu ka baara la wa ni Ala sɔnna a ma Sinakɔr tɔndenw a chauffeur k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u ka baara kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna na sabula min ye laɲini ye min ye u kana na b'u ka baara kan u kana na fɛn wɛrɛw lamɛn ka taa u yɛrɛ dusu tɔ kasi tuguni ko baara ale kɛ kun ye o ye nin kun ye Sinakɔr ale ni fanga dɛmɛtɔn o min ye wulikajɔ kɛ yaasa fɔma plainte bɛ se ka retirer ka bɔ a juguya la olu ka kumakan ye nin ye bi su in na ko k'a fɔ Mali chauffeur bɛɛ ye u k'u ka baara kɛ ni Ala sɔnna a ma Sinakɔr délégation kura wɛrɛ wulila tuguni o fana kan k'i kunda kajana kan hali bi ani Mali chauffeur bɛ fan o fan ka taa kum'u fɛ nin ko ninnu u ka ninnu to k'u ɲɛsin u ka baara ma o de ka gɛlɛn fanga ale bɛ k'a ka baara kɛ cogo a ye danaya min d'u kan o baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na Musa Bagayogo ko k'o fɔ a ka tɔnden bɛɛ an bɛ Grand B fo yan n'o ye Bubakari Kulubali ye ale minnu ka kunnafoni ladila ye sababu la to an sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi ka nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ tile in ale kɔnɔna na wala ne y'a f'i ye ko ne ye nager de ye sisan nin fana ye ne ka mois de la solidarité baaraw de ye an bɛ taa kɛlɛdaga kɔnɔna na Falaye wolomasiri tabaw armée de terre o ɲɛmaaya dira maa min ma sa o ye général Tumani Kone ale bilara maa min nɔ na sa o ye Aruna Samake ye Falaye yaasa ka dagafalen kɛ sa o kɛra nin kalo in tile 28 min ye armée de terre ale jabala la général de brigade Aruna Samake ale min y'a jɔyɔrɔ bila k'a di Tumani ma sa min ye chef d'état-major ne baro kɛlɛtigi ye ale nana drapeau minɛ ka tila ka drapeau ta k'a di maa fila in ma u y'a falen ɲɔgɔn na ka sɔrɔ k'a di min ye Tumani ma armée de terre kɔnɔna na ko ale ka taa ni kow ye
min ye kɛnɛ kan ye baro kɛlɛtigi a y'a yira sa k'u ka tasibila kɛ ka ɲɛsin wolomasiri taba ma minnu binna baara mun bɛ yen n'o kan ka kɛ bi cɛfɔ ni kan bɛ hokumu kɔnɔna ka kɛ ni wolomasiri tabaw ka baara ye da donna o la a y'a ɲini maa kuraw fɛ ani maa minnu bɛ yen ko général d'armée Asimi tɔgɔ la ale min ye sɔrɔdasiw bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa ye k'u ka maa min dɔw ka ɲɛmaa ye nin waati in na o ye général Tumani Kone ye Tumani Kone ale de bɛ armée de terre kunna bi fo waati min u ka baara kɛ a ka yamaruya kɔnɔna na u ka dɛmɛ fana baara min bɛ se ka kɛ ka ɲɛ a ɲinina fana fɛ a k'i jɔ a jɔyɔrɔ min ye baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na armée de terre kɔnɔna na laɲini minnu kɛlen don wolomasiri tabaw fɛ ka se ka dɔ fara halisa o kan cɛsiri ni timinandiya k'o baaraw k'olu bɛɛ lajɛlen sinsin fala ye n'an bɔra yen min ye dagafalen fana kɛra tuguni général Samu Minkɔrɔ Jakite berew olu ni drapeau taara ka di ale ma min ye polisi militaire ye o ɲɛmaya bɛ ale bolo a bilara maa min nɔ na sa o ye général brigade Nuhu Watara ye Nuhu Watara ale yɛrɛ tun ye baara caman kɛ yɔrɔ in na ye sabula a ka waati kɔnɔna na min ye polisi militaire ye a ye baara belebelebaw kɛ san 2 tɛmɛnen kɔfɛ sa a yirala sa k'a fɔ ko min ye sécurité militaire ye sa ko k'a ɲɛmaya ko ka ale nɔrɔ bila ni maa min ye sa ɲɛmaw ka kuma na o ye Jakite ye n'o ye général Jakite ye min ye Watara ye fala ye san 2022 ale ye baara kɛ ye tilennenya danaya ni laadiriya la min ye sécurité militaire ye a y'o ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan baara caman bɛ yen o sera ka kɛ a ka yamaruya kɔnɔna na min ye sécurité militaire yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bonya ka se ka baaraw sigi sen kan kunnafoni sanumanw k'olu di ka dɔ fara kalandenw ka dɔnta kan général Watara a ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ baaraba min bɛ maa bolo sa maa min kan ka bila a nɔ na n'o ye Samu Minkɔrɔ Jakite a y'i da don o fana na a kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye falenfalen wolomasiri tabaw ka daga kan o ye laada ye u fɛ yen a b'a ɲini sa baara ala k'a ɲɛ min ye Jakitekɛ bolo u bɛɛ lajɛlen baro kɛlɛtigi minɛ k'u bolo ni ɲɔgɔn ma fala ye o y'a ko jama yɔrɔ ye bi tile kɔnɔna fala ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ gouverneur u y'u ka dugudenw wele i n'a fɔ premier ministre min ɲɔgɔnna kɛ yan ka bɛɛ lajɛlen wele kabilatigi fara kamalenkuntigi fara musokuntigi kan min ye tɔnkuntigiw ka taa se min ye alimamiw ma bɛɛ lajɛlen welela Mali région bɛɛ lajɛlen na ka lajɛ kɛ Kidalikaw fana u ye laada timɛ min ye général Gamu ye ale fana ye bɛɛ wele fala ye kuma kelen pe don nin waati in na jamana bɛ ka waati gɛlɛman min tɛmɛ bɛɛ ka se i yɛrɛ la bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko waati gɛlɛman kun waati ye nin ye yaasa ka se ka jamana k'ale sinsin fasodenw ka sɔn k'u bolo di ɲɔgɔn ma Kidali kɔnɔna fana a y'a ɲini u fɛ halisa u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan jamana bɛ ka baaraba minnu kɛ bi u k'a y'u yɛrɛ ye jamana ale kɛrɛfɛ a ka kɛlɛbaw la yɛrɛma hɔrɔnya bɛ se ka sɔrɔ cogo min ye Gamu ye a ko faso min bɛ k'a yɛrɛ ɲini faso min bɛ ka baarabaw kɛ o denw man ka kɛ farafaralikɛla ye olu kan ka kɛ kalalikɛlaw de ye yaasa basigi lafiya u bɛ se ka sinsin cogo min ko fɛn o fɛn kɔni bɛ Kidali kɔnɔna na ni maa min b'a fɛ ka ko min fɛn min fɔ i ka na aw ka da yira ɲɔgɔn na fala ye min ye Kidali ka hɛrɛ bɛ min na jamana ɲɛmaaw ye min ɲini ale fɛ ko a baara na kɛ o sira la nin kɛra Kidali cogo min a kɛra Tawudeninte Tunbutu Baɲangara Joyila Sikaso Segu ni marabolo bɛɛ lajɛlen u ye nin ɲɔgɔn ye ɲɔgɔnna kɛ bi fala ye ɲɛmaaw olu ka yamaruya kɔnɔna na an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni kɔkan kibaruyaw ye lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ
Burkina jamana kɔnɔna na fala ye min ye Afrique du Sud jamana kuntigi kɔrɔ n'o ye Jacob Zuma ye ale bɛ taama n'a ye taama min senfɛ sa ani politikimaw ye ɲɔgɔn ye ani diinɛkuntigiw ye ɲɔgɔn ye jamana marabaaw olu ye ɲɔgɔn ye a ko sa k'a bɛ fɛ sa min ye Afrique du Sud ale ni Burkina u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka balimaya ni badenya baaraw sigi sen kan Nizɛrikaw fɛ yen sa min ye Nizɛri ye a wolomasiri tabaw ko olu bɛ wulikajɔ la wulikajɔ min kɔni n'u sera k'o kɛ ka ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a y'a to sa Bamasuwale n'u ka walikɛbaa kɔni caman u y'olu kɔni bɔ baara la Cadikaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko min ye u ka Cad baganmarako premier ministre ale kɔni bɛ taama la Nizɛrikaw fɛ yen min ye u ni Cad bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na yaasa baganmara a bɛ se ka kɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ laada la a bɛ kɛ cogo min na min ye Nizɛrikaw ye u y'a yira sa ko jɛlenya ni tilennenya waleyaw olu ka sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa baara in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min o tilennenya ni dawaleya kelen sa tilaberikaw fana fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko ko ka sigi sen kan Maroko ale ni Gambi olu ye bɛnkan sɛbɛn dɔ sigi sen kan fala ye wolomasiri tabaw ka ko kɔnɔna na min ye Gambi ye ale kɔni tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn in na maa ni Marokokaw yaasa sa min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ka se ka sigi sen kan Marok ni Gambi u n'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na wolomasiri tabaw olu ka gun kan ka se ka baaraw kɛ waleya in senfɛ sa min ye kalansenw ye olu bɛna k'a kɛ ɲinini ko ta nasira fɛ hakilina falen-falenw dɔɔni ko olu fana bɛ a la jamana fila in kɔni y'a fɔ sa k'a yira sa k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen ka na se k'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye farafinna jamanaw yɛrɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na Etiopikaw fɛ yen min ye so belebeleba dɔ fala ye o kan ka jɔ u fɛ yen koyi so in sa u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka premier ministre ale de kɔni y'a kuma fɔ sefa wari k'a fɔ dollar wari miliyɔn 1 ani tila o de bɛna kɛ sow la so minnu bɛna to sa a bɛ se ka dɛmɛ ta ka di maaw ma cogo min na yaasa maa minnu bɛ ni soko dɛsɛ bɛ olu la olu bɛ se ka don o kɔnɔ cogo min na musaka in kɔni bɛɛ lajɛlen sa u y'a yira sa olu yɛrɛ ka wari la n'o o ye biri ye o miliyari 3 o de kan ka don a la a bɛ taa se min ye dollar wari miliyɔn 19 n'a kunkanfɛn ma yaasa ka se ka nin waati na sa gɛlɛya ani soko gɛlɛya k'o ban sabula 100 saradala bi min ye Ethiopia min ni so b'a bolo fala ye o ye 20 ye Tanzani halisa jamanadenw murutilen no fala ye ko fo u ka ɲɛmaw ka don kalata la koyi jamana ɲɛmaw dun ye kalata tɔgɔ dali baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ k'a yira sa ko fanga sinamatɔn tɛ a la olu fana ka tɔndenw wulilen no k'u jɔ bi Dar es Salaam kɔnɔna na n'o ye Tanzani faaba ye ko fo ngara dabaw ka don ko in na u kɔni ye couvre-feu sigi sen kan min ye baarakɛlaw ye sa olu fana ni ekɔlidenw k'a ɲininen olu fɛ olu ka t'u ka so fo basigi ale kana président bɛ n'o ye Samiya Zulu Hasani ye ale yɛrɛ kɔni sɔnna sa k'a yira k'a fɔ ko min ye fanga waradabaw ye k'u sen tɛna se ka don nin ko in na tuguni Yayi Boni n'o ye Benin jamanakuntigi kɔrɔ ye fala ye ale kumana koyi a ko min ye fanga waradabaw ye ko k'olu sen bɔ kalata la wa k'o tɛ démocratie ye kalata nata ye k'a tɛna kɛ kalata sanuma ye ko min ye politiki ye ko k'a kɛ mɔgɔ gɛn ye k'o ma ɲi ko ni gɛnni kun don ko maa caman kun tɛ kɛ président ye u ka jamanaw kɔnɔna na a bɛ ka tigɛlamani ta ka ɲɛsin Patrice Talon ma fala ye cɛkɔrɔba k'a yɛrɛ kɔni bɔra ka nin kuma in fɔ k'a wosa ko kalata nata n'o kan ka kɛ san 2026 san wɛrɛ k'a kuma bɛ sɔn ka caya kosɛbɛ ko n'u ma fanga waradabaw don ala ka fɛɛrɛ sigi sen kan Gabɔnkaw fɛ yen min ye Ali Bongo furumuso ye n'o ye Nurudini Bongo ye ni ale yɛrɛ kun ye jamanakuntigi muso jɔyɔrɔ tun bɛ a bolo ko a n'a cɛ k'u ka kiiri bilara novembre kalo tile 10 na fala ye a bɛna kɛ Libreville-kaw fɛ yen faso wari k'u bolo sera o ma wa min ye maa fila in ye kiiri na k'u kɔ han sabula o fila si tɛ nin waati in na Gabon ale kɔnɔna na Senegalikaw fɛ yen Senegali jamana ɲɛmaw y'a yira sa k'u bɛna dɔ bɔ kuran sɔngɔ la yaasa u ka jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na dugudenw kɔni caman sigilen don k'o kɔnɔ ko min ye gazi ye ani kuran k'a sɔngɔ ka ca kosɛbɛ min ye Senegali ye sa ale ni FMI bɛ ka kuma yaasa nin waati in na dɔ kana na taa fara u ka juru kan tuguni Alizerikaw fɛ yen olu fana y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ min don taji la k'u bɛna n'a lajɛ ka dɔ bɔ a la 100 saradala sa ko 8 ɲɔgɔnna ko Alizeri bɛna o bɔ a la min ye nin waleya in ye sa o kɔni ye nin kuma fɔ yaasa ko jamanadenw kɔni wulilen don k'u jɔ bi Alizeri kosɛbɛ TikTok ni YouTube ni Facebook kan k'u kɔni bɛ k'a yira sa k'a fɔ ko jamana ɲɛmaw u k'a lajɛ ten ka dɔ bɔ ko la polisiw olu ye wulikajɔ fana kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko hukumu kɔnɔna na sa k'a yira k'a fɔ sa ko min ye nin ko in ye fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la président Tebboune ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye n'o o ye ale yɛrɛ ka sɔrɔdasi minnu b'ale ka lakɔlɔsili kɛ k'u bɛɛ lajɛlen k'u hakilina kɛ kelen ye ni ala sɔnna a ma k'u bɛna fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na bolodiɲɔgɔnma Chine ale ni Sahara Occidental ni ɲɔgɔn cɛ
k'a kuma cayalen don dɛ fala ye ko nin ma bɛn nanzara jamana caman ma k'a sɔrɔ k'a fɔ sa ko min ye jamana caman kɔni ye k'u y'a yira k'a fɔ ko nin ko in tɛ ko ye ko min n'o kan ka sigi sen kan o la sa jamanaw kɔni bɛ ka lagosili ta ka ɲɛsin u ma Egyptekaw fɛ yen olu ka musée belebeleba min bɛ yen sa n'o kɔni lakurakurayara k'o dayɛlɛli baaraw kɔni kɛra sa a kɛ kun ye sa yaasa diɲɛ maa min bɛna na Egypte kɔnɔ bi n'ale de ye farafinna dugu bɛɛ lajɛlen maa bɛ taa min kɔnɔ ka taa yɔrɔ lajɛ ale de y'o bi farafinna kɔnɔna na États-Unis ale ni Chine k'olu kan ka fɛɛrɛw sigi sen kan sa yaasa ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kuma tɛ Corée du Sud ale kɔni kɔnɔna na min ye Xi Jinping ye ale ni Donald Trump kan ka ɲɔgɔn ye ka se ka ɲɔgɔn faamuya ko caman kan busankaw olu fɛ yen Xi Jinping kɔni y'a yira sa k'a fɔ olu ka sɔrɔ ko min ye olu ka nafa sɔrɔ ko n'u ka sɔrɔ min bɛ Américains ka bolo ni ɲɔgɔn na fala ye ko falen ti k'a la dɛ ni Amérique ye 5 nɔnɔ ye olu yɛrɛ ye 5 basi ye u na taa ni ɲɔgɔn ye walima bɛɛ lajɛlen na t'i ka sira fɛ a kɔni y'a yira k'a fɔ ko ka falen don a la wa ko falenko kuma kɔni ti don a la u bɛ ka taa n'a ye sira min fɛ olu yɛrɛ labɛnnen don k'u kɔnɔ a ko la Trump kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ale ye fɛɛrɛ mun sigi sen kan 100 saradara 70 k'ale tɛna na bɔ o kan dɛ Chinois ko k'u sigilen don k'a kɔnɔ sa min ye busan lajɛ in ye sa bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen don k'a kɔnɔ yaasa ni jamana ɲɛmaa fila a ko mana na wolo min na su in na nin bɛ dan sigi an ka kunnafoniw la kunnafoni minnu dira aw ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ n'Ala sɔnna a ma tiɲɛ don an ka musokɔrɔba Ala y'a ka kalifa minɛ a la n'o ye Banjugu Dante maison de la presse président ale woloba Fanta Kuyate Ala y'a ka kalifa minɛ a la a y'a sɔrɔ Banjugu yɛrɛ bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen Falaye a tun bɛ taama na min ye kunnafonidilaw ka ɲɔgɔnnajɛ belebeleba kɛnɛ sigilen don wɔlɔfɔw fɛ yen ko in yɛrɛ Mali de tun ye jamana welelen kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛ kan an ka journaliste kunnafonidila caman bɛ yen nka waleya in kɛra ka Banjugu to yen a seginna ka na n'Ala sɔnna a ma janaja don mana fɔ an na o da maaw tulo ka sini an bɛ dugawu kɛ sa an ka musokɔrɔba Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kisi min na Ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmu Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ ye. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta